Nigma ima sura chama nzigi meka nyamada kanyashin jabaranuma wala safa muyabise sura ufe Sheriff la TV bamananga kuna foni na mimbi wala like auye malikunga anijien famora kunga ama fo ngoni ap masile baguruba kuna foni ufle Donda kawuriya kene do sigile kundo singa memise ka to larabu kala keba uluka barako ubise ka nye sura ufe ni ulila bara nyinu na kumami Donda kawuriya kene bita kunjia kumami Malisi la madine nyama ka paranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silama de meto ansaru nyajoyoro asaya da Sheriff Ousmane Madana Haidara ye surafana dudo labe résidence Sheriff lala Sebeningoro Ashura silamaya sa kalo folodo ode koso kabeni ashura ye samosa Malisi la madina nyama ka paranyonga jakuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silama de meto ansaru nyajoyoro asaya da Sheriff Ousmane Madana Haidara bi wajuli kene belebele labe ipodromo ndulati kene kamin lada ladle na bamananga kuna koni na mabaw ye nunundi swani minu mi faranyonga kalase awmo aw dangana Donda kawuriya kene do sigile kundo singa kanyashi moma minunga kala kera larabu kala kadra kono larabu kala kebaw ni afobaw na membaw uluka barako bise kan noya anga jamana ngono chugumi ukeme Mali silama demisenunga jakulu Union Nationale des Jeunes Musulmans du Mali ejuma ma nyemauka haminango yi Udeko so wiliga jokele kwa fe ka jamana nyema usegere ni bengado seraka tegeno bla bibi na minye larabu kala keba uni afoba una memba uka baraku no babe ka bo Allah wala sa minye ya amowi ubela jelebi se ka do muruba kalala udeka dara kono minye hakilina yo sigira senga kerengere ni nyana Amerika ka ukala zikidenzo mimbe anga jamana kono oye barado sigi senga wale kele donda kawuriya kene sigi senga minzebe larabu kala keba uni afoba una memba uka donda ukawuriya la ubise ka fere usigi senga chugomina ku yere tokola cha sigi senga ni oye projet uye ko indema ya taraka di Malisi la madina nyama ka faranyonga jaguluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali manyema silama de meto ansaru nyajo yoro asayida Sheriff Ousmane Madana Haidara mo ode ko so donda kawuriya kene mita kunje mamino formation karamo ko Haidara ye suroto dundo labe Sheriff la résidence la Sebeningoro ka upi minzebe ma chama ngume akeneka ka damine donda kawuriya karamo wula ani kalandew kata se jensile kenani la sigidew dowmo ani anga jamana nyema fukata se dina nyema ma karamo Haidara na ka dima ya hulu fene kumekene ka maminungu me Sheriff la TV jabarani tokola Alhamidou Badini Fatoumata Yaya Kane Seydou Nyare Samba Traoré Tile duru kɔnɔna na kalankɛra ka ɲɛsin arabukan kalanbaga ma 40 ma minnu nana ka bɔ Mali région kɔnɔnaw na ni kalan bolodala silama denmisɛnninw ka tɔn a bɛ fɔ min ma ko ijima ale ka wulikajɔw kɔnɔna na ka sabu kɛ Ameriki jamana ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna na ale ka dɛmɛ wa a kalan dakun kun ye entrepreneuriat ni o ye kɛnyɛrɛye cakɛda maracogo ani a sigicogo sen kan n'a bɛ fɔ min ma ko projet formation bolila min kan o ye par exemple sisan arabkalandenw oui, Arabekan qui est aussi guité. Bon, maintenant, États-Unis, l'ambassade a initié, bon, maintenant, qu'à en former. Par exemple, il y a un financement sur la CISA. Il y a un projet mis, qui a un projet financé. Et là, il y a un projet qui a tout mis. Nambo, il y a un machro. Et puis, il y a une formation de l'Arabekan. C'est ça. Les Arabekan qui est gouvernement n'état qu'un de fonction publique là. Mais, Arabekan doit, alhamdoulilah, kalanino. Moi, sur la moune, on a un projet financé. N'état donné un projet qui a tout mis. Donc, c'est la raison pour laquelle Ijma wila kase am États-Unis ambassade mo magela foi kala uko bono kondo amesega uka aga participant wele ka bo région bela munu Arabekan ke ambu former projet ketola ni kala nyemaw oli e bonyama segike ka nyeshin Ameriki jamana kala sigide meme Mali kono aka ngania nyuma jirali la ni kala hukumu kono kala mi ni anyogoma delika ke Mali jamana kono ka nyeshin Arabukan kalambaga uma Kwa information que mo ko ya ira na ko ya famu an fana ya ka korochili ya ira ka fo ko ya famu parce que an exercice feme ko sera ka bela jeni fo donc an me foli ke ka tandoni ke ka fo wati na tawra ni ana sona mani formation ni an ba chere ka ta Mali région bela jeni na en Afrique de l'Ouest fam bela jeni na en Afrique bela jeni na parce que ni nyon te folo Afrique de l'Ouest ra ka formation ke entrepreneur arabu ra mo ko ate Mali jamana dina nyama minu kumekene kan oli foli ani tanuli nyeshin silamaya demeton ansaru nyejeyoro a Seyid Sheikh Sheriff Ousmane Madani Haidara ma
k'a sabu kɛ a ka wulikajɔ ye ni tile 5 kalan baaraw kɔnɔna na. Kɛrɛnkɛrɛnya ma a ye ni dumuni min ŋaniya ni jamaw ye nusɔndiya ani balimaya kɔnɔna na. Su in na an bɛ kɛnɛ min kan o ye groupement président n'o Cheikh Soumouna Dara o fana y'a ɲini ka diinɛ accordé. Bɛɛ b'a dɔn an ka jamana kɔnɔ ni maa ye Américains dunan de don an ka jamana kan. Mais bonyama seki ye fɛn jumɛn ye o ye ni maa ye fɛn k'i n'a diyara i ye k'a wele ka na dumuni k'i i fɛ yen. I ye maa o maa wele ni n'a sigila tabali la ka dumuni kɛ a b'aw tin don ɲɔgɔn na. Bɛɛ y'a ye plat minnu dira Américains ma sisan an ka plat traditionnel tɔw b'a la fɛnw b'a la o y'a dɔn an nɔfɛ ils sont à l'aise ka jɛ ka dumuni kɛ a bɛ silamɛya ka kelenya jira a bɛ diinɛ ka kelenya jira ni avancé ba ye min kɛra diinɛmaw ye ani arabu kalannaw ye. Formation in ɲɔgɔnna Mali dɔrɔn tɛ sous-région na a tɛ sɔrɔ. A bɛ yan français créé Niger bɛ yan français mais arabu la a tɛ sɔrɔ. An ye nisɔndiyaba fana sɔrɔ a la parce que Cheikh Soumouna Dara ale ye IJMA président d'honneur de ye. A bɛ IJMA soutenir a ka action bɛɛ la gundo ni banque la aw b'o kalama. Participants minnu nana ka bɔ région bɛɛ la a bɛɛ bɛ yan bi su in na. Cheikh Soumouna Dara ɲini atelier banni ambassade yɛrɛ o ani participants bɛɛ o an bɛɛ ka jɛ ka nisɔndiya kɛ ka bɛn bi donba in ma bi Ashura su de ye ka jɛ ka na surafana dun a ka yɔrɔ la. Donc o fana ye nisɔndiya ni kunna wale wɛrɛ di an ma a ye partenaires ka danaya sinsin ka taa fɛ parce que ninnu olu de bɛ mɔgɔ invité diinɛ na mais ninnu ka sɔn ka déplacer k'a fɔ k'u bɛna dumuni kɛ mɔgɔ ka so kabini n'a fɔra k'a bɛ kɛ Haidara fɛ yen ambassadeur ko n yɛrɛ bɛ na n muso bɛ na n ka ambassade maa koloma bɛɛ a bɛɛ bɛ na. Amérique jamana ka lasigiden min tun bɛ kɛnɛ kan k'olu tɛ sɛgɛn baaraw bolodali la minnu bɛ Mali jamana ka ɲɛta ko fɔ kɛrɛnkɛrɛnya ma mun b'a to arabukan kalanbagaw olu ka baara sɔrɔli bɛ se ka nɔgɔya cogo min. Kɛnɛ in kan a Seyɛda Sherif Usman Banana Haidara ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin Amerikikaw ka lasigidenzo mɔ an ka jamana kɔnɔ hakilina in kɔkɔrɔ donni na ka laban ka ladilikan ni bilasiralikan kɛ ka ɲɛsin mɔɔw ma minnu gɛrɛsigɛra ka kalan in sɔrɔ k'u ka dɔntaw ka wuriya u bɛ se k'a labaara cogo min bɛ se ka to baaraw bɛ nɔgɔya u bolo ka laban ka wele kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ i n'a fɔ laada don a bolo cogo min ka ɲɛsin jamana ɲɛmɔgɔw ma hali bi denmisɛnninw ka baara ko u bɛ se ka lajɛ ka fɛɛrɛw sigi sen kan min bɛ se ka to a bɛ nɔgɔya bari sabu ka d'a kan a bɛ kɛ sababu ye ka ŋɛniba bɔ jamana sen la a Seyɛda Sherif Usman Banana Haidara ka dantigɛliw filɛ. Nin kɛnɛ in mɔgɔ minnu ye kalan kɛ arabuko sira kan n'Ala ma diplôme b'u bolo u ma baara sɔrɔ Amérique ambassadeur nin y'u ka siɲɛ caman ye u bɛ nin kalan in kɛ u kunna baara kalan don pour que u bɛ se ka baara kɛ ka balo u yɛrɛ halala la cogo min na. Bon o y'a bonya ta k'a di ne ma kalan bannen an nana fara ɲɔgɔn kan ka Ala fo ka Ala barikada lɔgɔmanya fila min nɔgɔyara k'an bolo don o la ka dugawu kɛ dansi tɛ ne ka nisɔndiya la parce que n'i y'a mɛn jamana bi bɔ nɔgɔ la fo jamanadenw ka baara sɔrɔ bon baara ma bɔ baara la baara o baara ye halala baara ye a kɛra menuisier ye a kɛra sɛnɛkɛ ye a kɛra mɔnikɛ ye a kɛra baganmara ye a kɛra baara si o si ye ni mɔgɔ kalanna kalan b'i dɛmɛ k'a baara nɔgɔya i bolo de mais kalan bɛɛ wajibi tɛ fo i ka sigi bureau kɔnɔ mais n'Ala ye kalan d'i ma i mana baara o baara kɛ ni Ala sɔnna i ka kalan in b'i dɛmɛ k'o baara développer ni Ala ka jɛn ye bon o la an b'a fɔ denmisɛnninw ye dɔrɔn n'o ye minnu ye arabu kalan kɛ jigiyaw bɛ yen quoi ni Ala sɔnna Mali gouvernement yɛrɛ y'a bolo d'u kɔrɔ ka 1,100,000 bila u ka disposition na u b'u ka projet fitininw dilan ka na 2,000,000 bɔɲɔngo o bɛ d'i ma n'i ye baara kɛ i bɛ tila k'a sara bon nin bɛɛ ye ɲɛtaga dɔ de ye bon an dalen b'a la tagalen ɲɛfɛ denmisɛnnin bɛɛ bɛna jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ i bɛ se k'i yɛrɛ dahirimɛ sɔrɔ min na ka sɔrɔ a ma kɛ bingani ye ka sɔrɔ a ma kɛ dekun ye mana nisɔndiya min bɛ na dan fosi t'a la an bɛ Amérique ambassadeur fo an b'a baara kɛ ɲɔgɔn fo u ye nin baara silamɛya sira kan u ye nin baara in caman kɛ u delila ka Angleterre don jɛnɛ misiri bɛɛ la ka baara ɲuman caman kɛ u delila ka madrasa so caman dɛmɛ burusi kɔnɔnaw na an b'a bɛɛ kalama bon an b'u fo k'u waleɲuman dɔn fɛn o fɛn n'a kɛra maliyɛn dɔ ye hɛrɛ de don hali n'a ma kɛ a kɛr'i ye parce que maliyɛn bɛɛ ne hakili la an bɛ faniba de la ni kelen ye hɛrɛ sɔrɔ a bɛ n'a fɔ bɛɛ y'a sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka ni ɲɔgɔnnaw caya pour que denmisɛnw ka se ka baara sɔrɔ u ka bɔ sɛgɛn in na ani chômeur baara ntanya na bon u ye formation min kɛ an bɛ dugawu de kɛ u ye kalan min kɛ u k'u jija parce que i mana mɛn n ye kalan kɛ a y'i nafa o ye n'i ye baara kɛ n'i ka kalannin de bon u kalanna de taara na se k'u nafa an bɛ ladilikan min f'u ye o de ye u k'u cɛsiri u kana jɔn baara la parce que mɔgɔ n'i jɔnna baara la o de bɛ na ni kojugu ye mais n'i ma jɔn baara la baara ma dɔgɔya i bolo
i bɛ hɛrɛ sɔrɔ anw fɛ yan sɛnɛ filɛ denmisɛnnin caman bɛ yen u tɛ sɛnɛkɛ fɛ parce que nafa min bɛ sɛnɛ na yan a ka dɔgɔ mais kodɔn nana bi sɛnɛkɛ cogo dɔw bɛ yen i bɛ se ka miliyɔn caman sɔrɔ sɛnɛ na bi o kodɔnw nana mɔnikɛ filɛ ka taa jɛgɛ minɛ ji la o an hakili la sɔɔni o bɛ ɲini ka dabila jɛgɛ mara de bɛ na sisan bon ni mɔgɔ minnu sera k'o projɛw sɔrɔ ka jɛgɛ mara an ye mɔgɔ caman ye minnu y'u feere miliyɔn caman na bon o la bagan mara bɛ o cogo la minnu bɛ bagan dɛsɛlenw mara k'u balo k'u bonya ka se ka nafaba sɔrɔ u la mana an b'a fɔ denmisɛnninw ye dɔrɔn u kana jɔn baara la baara o baara ni mɔgɔ b'a kɛ i halala baara la hali n'i ye dɔɔnin min sɔrɔ o la ala mana barika don o la o b'i nafa o bɛ mɔgɔ wɛrɛ nafa bon o de ye an bɛ min fɔ ɲɛmɔgɔw ye u k'u janto denmisɛnninw na parce que i mana mɛn jamana o jamana diɲɛ kɔnɔ a denmisɛnninw de don alors ni denmisɛnninw ni fanga ma ɲɛsin denmisɛnninw ka baara ma a ma ɲɛsin denmisɛnninw lamɔnko ɲuman n'u ladonko ɲuman ma mais a bɛ n'a fɔ a tɛ baara la parce que sini bɛ denmisɛnninw de bolo sini docteur baw denmisɛnnin ninnu de don sini ministrew denmisɛnnin ninnu de don sini président denmisɛnnin ninnu de don kumana min bɛ ɲini faamaw fɛ o de ye u ka hami ni denmisɛnninw ka baarako ye a kɛra baara si o si a kɛra biro kɔnɔna ye a kɛra foro kɔnɔna ye a kɛra ka projɛw labɛn ka se k'u bila u ka baara kɛ u ka se ka balo hɛrɛ la an b'o o wele de da faamaw ye u ka se k'o kɛ denmisɛnw ye pour que denmisɛnw ka se ka lafiya. Ashura silamaya sa kalo fɔlɔ don san yɛlɛmana wa Ashura de fɛnɛ na kabako caman kɛra dali masa bolo nin diɲɛ in kɔnɔ o de kosɔn ka bɛn ni Ashura ye Mali silama dinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Hayidara lada do san o san a bɛ wajuli ɲɛnamaya hippodrome Dulati kɛnɛba kan o sigira sen kan ka bɛn ni septembre kalo tile 29 ye juma ka dugu jɛ sibiri la min zen bɛ maa caman kun bɛ kɛnɛ kan nka yanni karamɔgɔ Hayidara cɛ maa minnu ni olu sera k'u ka nisɔndiyaw jira an na an ka jɛ ka olu dɔw lajɛ. Alhamdulillah nisɔndiya min bɛ anw na bi dan tɛ nisɔndiya la ka sabu kɛ ala min ye sankura in di an ma vraiment an nisɔn ka di ka sankura in kunbɛn ni hɛrɛ ye kunbɛn ni farifoni ye kunbɛn ni nisɔndiya ye an bɛ fɔlɔ k'a ɲini ala de fɛ ala min ye nin karamɔgɔba in di an ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ani kɛnɛ lafiya di an ma ala ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ala fɛ silamɛya ala ka kɔrɔta silamɛya ala ka dɛmɛ silamɛw ala k'u dɛmɛ silamɛya ala k'an bɛn kelen ma sankola hɛrɛ ka kan ma hɛrɛ ka kan ma kɔrɔta ye ka kan ma hɛrɛ ka kan ma masa ye k'a ɲini ala fɛ tɔɔrɔ tɔɔrɔ b'a kɔnɔ ala ka bɛɛ lajɛlen kisi k'a ɲini ala fɛ laban ko ɲuman ko di an bɛɛ lajɛlen ma ni kɛra na sɔrɔ dungo ye salli ala rasulillah ya rabbi an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbaya an b'a fo si jan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman ala k'o da n'a ka denbaya ma musow ko a fo datu ye a ye diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ an musow ye musow k'u kɛ furulabato cɛw ye k'u denw kɛ den barikamaw ye ka sababu bɔra karamɔgɔkɛ in na ko k'a fo k'a barika da k'an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ o mɔgɔ bɔra yɔrɔ o yɔrɔ kana bɔra dugu o dugu la jamana bɛɛ bɛ yan bi k'a bɛɛ fo u ɲuman nana hɛrɛ la cogo min na yarabi ala ka bɛɛ ɲuman sigi hɛrɛ la ten ka taa denbaya ɲuman sɔrɔ karamɔgɔ bɛna duwawu mun k'an ye ala k'a minɛ a ma yarabi ala k'a minɛ a ma. Mali ministre min ɲɛsinnen don diinɛ ko ni bato ko ma Thierno Assa Diallo ale fɛnɛ kun bɛ kɛnɛ in ka jamana ɲɛmaaw tɔgɔ la an ka jɛ k'ale fɛnɛ ka fɔtaw lajɛ. Fɛn dɔ bɛ yen ala y'o di aw ma k'aw ka k'o doni tabaga ye ko k'a f'i ye o doni i ma dɛsɛ a kɔrɔ o ye tiɲɛ fɔ doni ye o ye jogo ɲɛli doni ye o ye jamana kanu doni ye ko k'i fo o la ko k'i fo bari an bɛ su min na an bɔra wula min na ne sera I fɛ yen ni développement social ministre ka taa octobre kalo min ye ɲɔgɔn kanu kalo ye Mali kɔnɔ Mali kelen de kɔnɔ a bɛ yen n'an taara ka t'i la dɔnniya la a tɛ se ka kɛ fo jamana kuntigi El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta a k'a ka sɔn di
ko an ka karisa ta n bɛ se k'a sɛmɛntiya k'i tɔgɔ fɔlen ye conseil des ministres min fɔ o salle kɔnɔ k'e de sugandira ɲinɛ tigɛrɛ de fɔra. o tɛmɛnen kɔfɛ Asayida Sherif Usman Madani Haidara laada do kɛnɛ in do kɛnɛ wɛrɛ do min bɛ ani faamaw ni ɲɔgɔn cɛ ladiyali fɛ la a y'o di u ma an ka jɛ ka ɲamada o kado dilen fɛ. Yan'o cɛ an ka laada aw bɛɛ b'a dɔn an tɛ sigi yɔrɔ si donba ninnu na n'an m'an ka faamaw ka kado d'u ma n'o y'u ni yɔrɔ ye. An y'a fɔ siɲɛ caman an bɛ min d'u ma u dan bɛ mɔri minnu na u dan bɛ doma minnu na u dan bɛ karamɔgɔ minnu na anw bɛ min d'u ma walahi a ka bon u ka sɛbɛnw ye a ka bon u ka nasiw ye a ka bon u ka furamuguw ye. Munna fɛn o fɛn n'a ka ɲi fɛn o fɛn n'a ka bon fɛn min ti dɛsɛ a la fiyewu o ye tɔɲɔli ye. Faamaw tɔɲɔli man ɲi tɔɲɔni man ɲi fanda ɲɛji jamana o jamana na ala ti hɛrɛ ka aw ye abada ka dɛsɛbaatɔw ɲɛji jigin dɔ to tɔɲɔli sira kan ka se to a ye. ala ti jamana si halaki ka sɔrɔ a kɔnɔmɔgɔw ye ɲumankɛlaw ye. ni aya in tafsir la tafsirkɛlaw ko fanga bi ɲɛ fanga bi sabati fanga b'a tile kɛ faama b'a sago sɔrɔ kafiriya kɔnɔ. a t'i n'a fɔ ni fanga kɛra silamɛ ye ko de la a b'a sago sɔrɔ la faama ka silamɛya o y'a ni ala cɛ ye lahara nka ala bi fanga sabati ka jamana dɛmɛ ni faama kafiri ye min tɛ ti turu a ko ala tɛ yen o bɛ kɛ jamana marabaga ye ala bi hinɛ jamana na ka kafiri to a kunna ko mɛ ala ti hinɛ jamana si la ala ti jamana si lafiya ala ti jamana si sago d'a ma n'a faamaw kɛra fandanw tɔɲɔbaga ye ko fanga si ti jɔ n'o ye ala ti sɔn. an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan ye a san 20 ani san 3 de ye mali jamana ɲɛmaw kɛ mɛn ka sa kalo 10 octobre kalo tubabu kalo k'o sugandi k'o kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ye. siɲɛ 23 ye min ni an filɛ ka don o la jamana ɲɛmaw ye maa min sugandi ka o kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ani kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo ye o ye mali silamadinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Asayida Sherif Usman Madani Haidara de ye o kadara kɔnɔ maison des aînés la ni o ye ɲɛnatigɛ o tɔgɔ la so ye amdala AC 2000 la ani kunnafonidilaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ a hakilinataw ye fɛn minnu ye ɲɔgɔn dɛmɛ kalo ni kɛrɛfɛdɛ kɛlɛli kalo kunga ani a yɛrɛ kɛmɛ ka labɛn minnu sabati ka ɲɛsin kalo in ma n'a ma ɲa k'a fɔ a kɛra denba ye hali n'o y'a sɔrɔla a ka baara bɛn bɛ fandanw dɛmɛni mɔ ka kɔrɔ hakilinaw minnu bɛ a la a sera ka caman fɔ olu la an ka jɛ k'a ɲamada Kafunɛ Bacili ani Seydou Ɲare ka sababu la. Nin kunnafoni di kɛnɛ min sigilen filɛ an karamɔgɔba Asayida Sherif Usman Madani Haidara fɛ a kun de ye walasa ka hakilina falen kɛ ani kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ hadamadenya dɛmɛli baara minnu ni olu bolodalen don a bolo ka ɲɛsin octobre kalo ma ni o ye kalo ye min sigilen don an ka jamana kɔnɔ ka kɛ hinɛ ɲɔgɔn na ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo ye Jamiatul Ansardin tɔndenw kuntilenna ani groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma Asayida Sherif Usman Madani Haidara a ka kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ ko bonya
bonya min ni o kalifalen filɛ nin ale la nin k'a kɛ hinɛ ɲɔgɔn na ani kɛrɛfɛden kalo ta ko 23nan den fa ye ko bonya in bɛnn'a ma a diyara ye majan wɛrɛ tɛ yen n'a fɔra hinɛ kalo ani makari kalo ani kɛrɛfɛden kɛlɛli kalo ne hakili la a bɛ n'a fɔ u y'o ta kuranɛ de kɔnɔ parce que anw ka kira ko sallallahu alaihi wa sallam man lam yahtamu bi amrina falaysa minna silamɛw ka ko adamaden ko maa o maa ma kɛ cɛsiriba ye adamadenw dɛmɛni na ani ka hinɛ u la hali n'i bɛ seli ka sun kira ko ko i tɛ silamɛw dɔ ye kumana ni anw ka jamana sera ka kalo dɔ ta tiɲɛ don diɲɛ dɔw bɛɛ ye hinɛ don ye diɲɛ dɔw bɛɛ ye ɲɔgɔn dɛmɛ don ye diɲɛ dɔw bɛɛ ye ka dɛsɛbaatɔw lajɛ ni ɲɛ ɲuman ye diɲɛ dɔw bɛɛ y'o ye mɛ ni jamana sera ka kalo kelen ta ka o yɛrɛ tɔgɔ da hinɛ kalo la n'o kɛra kɛcogo yɛrɛ la ala k'an ka hinɛ jamana na o kama parce que n'a sɔrɔla somɔgɔw bɛ ala la o ye dɛsɛbaatɔ ninnu de ye ala ma se kɛ minnu ye seni bɛ minnu ye ka olu dɛmɛ o de bɛ ala nisɔndiya mana ni jamana y'o ta ka kalo dɔ kɛrɛnkɛrɛn o la an b'a fɔ jamana ye baara min kɛ an b'u fo u la k'u encourager o la ka fariw ka u la k'u dɛmɛ o baara la alors tuma min na a fɔra k'u ye ne ta a diyara n ye kojugu sabu ka d'a kan an bɛ baara o baara kɛ diɲɛ na yan lahara an bɛ taa segin a bɛɛ kan ala ɲɛna kelen kelen an ka kalanyɔrɔ la n'o ye asura ye an kumana kan ka mɔgɔw su ka kɛ ɲɔgɔn dɛmɛ kan an bɛ min fɔ o la u ye ne min kɛ parrain ye min ka jɛkulu fo n'o ye jamiyat ansarudin islamiya ye min ka jɛkulu fo fana n'o ye haut conseil islamique ye min ka jɛkulu fo n'o ye leader religieux ye a bɛɛ tu y'a ka bonya n'a ka karama yira n'a k'a fɔ a bɛnn'u ma n yɛrɛ ka association n'o ye jamiyat ansarudin islamiya ye olu fana u ye n bonya u y'a yira u bɛ an accompagner u bɛ n kɔfɛ nin na a mana bɛn fɛn o fɛn ma u bɛ n dɛmɛ k'a kɛ ne yɛrɛ ni n ka denbaya n muso ni n denw an ye ŋaniya min siri ka gouvernement dɛmɛ ni o ye n'o ye an ka baara kɔrɔ ye o de ye an bɛnna kan yatimɛdenw minnu faw sara ka b'u bolo mɔgɔ 100 muso minnu cɛw sara ka b'u bolo ni se t'u ye o mɔgɔ 100 o mɔgɔ 200 an bɛnna kan k'an seko k'olu ye k'u nisɔndiya baara in daminɛ na k'a kalifara an ma o ye Ayidara n'a ka famille ye o kɔfɛ docteur dɔw ka diplôme dir'u ma sisan u ye diplôme di in tɔgɔ da Ayidara la k'a fɔ o diplôme in a dira docteur minnu ma Ayidara de kɛra o parrain ye o docteurw fana ye n wele k'a fɔ u bɛ n ka bila la semaine ninnu kɔnɔna na n'a mago b'u la don o don banabaatɔw lajɛli ni furakɛli la ala kama u tɛ dɔrɔmɛ minɛ ko u fana jɛnna n'a ye k'u farala n kan k'o baara kɛ n ka association n'o ye ansarudin islamiya ye olu fana o y'u ka baara kɔrɔ de ye ni joli ko dɛsɛra mali yɔrɔ o yɔrɔ ansaru de bɛ joli di u ma deli ka joli di fɔlɔ fo joli tala yɛrɛw k'a fɔ ko pɔsi t'an bolo bilen an ka pɔsi bɛɛ fara o ye diɲɛ waati bɛɛ ye ansaru y'a décidé semaine ninnu kɔnɔna na yanni semaine ka ban mali yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen u bɛna journée dɔ ta ka joli di mali dugu bɛɛ la mali yɔrɔ bɛɛ la joli bɛ se ka ta yɔrɔ min na an balimakɛ dɔ ye layidu di yan a ko a ye malo bɔrɛ 200 d'u ma n k'a di fantanw ma o n'a ɲɔgɔnna caman caman bɛɛ y'a ta fɔ mais pour vous dire que nin bɛɛ ye hakili ɲumantigiw ni mɔgɔ ɲumanw minnu k'u bɛ dɛmɛ kɛ parce que ko ne kɛra parrain ye mais n b'a fɔ aw ye ka segin a kan gouvernement ka dɔrɔmɛ ma di ne ma n m'a ɲini n t'a fɛ wa n tɛna minɛ u yɛrɛ bi yan. Octobre kalo mumɛ kɔnɔna na an karamɔgɔba Ased Sheriff Usman Madani Haidara ni ale kelen don ɲina kalo in den fa ye hadamadenya dɛmɛli wale caman de b'a ŋaniya la ka waleya min ni jamana maa ɲɛmaw fana ka kɛtaw tɛ kelen ye kunnafoni di kɛnɛ in a kun cɛra ni duwawudon ye an karamɔgɔba Ased Sheriff Usman Madani Haidara fɛ
Sibirido septembre kalo tile 30 silamaya dɛmɛtɔ Ansaru Jabala la Malifa Bala Bamako Bangoni Janginɛbugu la convention extraordinaire u ka ɲɔgɔnkunbɛ balalen dɔ don min bɛ sigi sen kan dakun caman de kun bɛ u bolo binna k'u ka daw donna minnu na k'olu walawala an ka ɲininikɛlaw sababu la an sera ka minnu sɔrɔ Usmane Zugore ani Mohamed Sidibe o filɛ nin ye. Convention nationale ye alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka sigi dɔ ye Mali jamana kɔnɔ ladalako la mun bɛ to ka sigi sen kan kalo 3 kɔnɔ siɲɛ kelen nka a bɛ se ka kɛ sigi barile fɛnɛ ye kuma o kuma ni mago jɔra a la ale ka laɲiniw bɛ ɲɛsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la baarakura minnu mana boloda tɔn kɔnɔ ka se ka o musakako jalatigɛ. Ansaru ka convention nationale o sigi min yɛrɛ n'ale tɛ baara si tɛ ɲɛ section 43 bɛ Ansaru nationale bolo kalo 3 kalo 3 ka ca la an bɛ sigi laɲini min bɛ an bolo pour que Ansaru nationale ka taga ɲɛfɛ sigi yɛrɛ laɲini yɛrɛ de baara bɛ se ka taa ɲɛfɛ cogo di baara minnu b'an bolo n'o ye sojɔw ni événement labɛnw ye olu bɛ se ka kɛ ka ɲɛ cogo di an n'an karamɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka ɲɔgɔn ye sanga ni waati bɛɛ cogo di k'a ka kungelennenw don walasa an ka se k'olu kɛ ka ɲɛ sigi yɛrɛ laɲini yɛrɛ de kalo 3 kalo 3. Alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka tɔn bolofara 43 min bɛ jamana kɔnɔ n'u ko a ma ko section n'a tilalen don marabolow ni ɲɔgɔn cɛ ani jamana faaba olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ lajɛrɛ in dayɛlɛnni senfɛ walasa hakilina minnu mana sɔrɔ kɛnɛ kɔnɔ u ka jɛ k'o labaara ɲɔgɔn fɛ. Jɔyɔrɔ min b'an na kɛnɛ kɔnɔ jɔyɔrɔba don parce que kɔmɔgɔ de an kɔmɔgɔ y'an wuli an bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ i n'a fɔ o ye min da mankan na di an ɲɛmɔgɔw ma national fana bɛna kɔsigi kɛ an ma kɔntirandi kɛ komi a kɛra cogo min ka taa ɲɛfɔli kɛ kɔmɔgɔw ye donc o nafaba de b'an kan o y'an ka jɔyɔrɔ ye mais hakilina bɛ n bolo a la o ye fɛn ɲuman de ye fɛn ɲumanba de ye parce que o de ye ka toujours ka yira mɔgɔw la ko u filɛ k'an bila baaraw min na an bɛ ka kɔmɔsiyɔn kɛ mɔgɔw ye lafiya ni basigi la k'a sɔrɔ u b'a dɔn u ka fɛn ninnu nafolo ta yɔrɔ u b'a bɛɛ faamuya donc o ye an ka nafama belebeleba yɔrɔ ye a ko la. Nisɔndiya min bɛ ne na bi convention in na bi ne se k'a fɔ ka se a dan na ne den convention in bi m'a bila sen na an balakaw an bɛ na kabini ne mɔgɔ damadɔ don fo k'a kɛ Mali bɛɛ lajɛlen ye wa ni wele kɛra a kɛra ko Mali bɛɛ bɛ yan nɔ o la o ye bonya ni karama de ye parce que o bɛ mun jira o bɛ tɔn kanu jira k'an karamɔgɔ kanu jira wa an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kanu tɔn kɔnɔ o b'o jira awɔ o kuma wele kan bɛ ne fɛ ka fɔ an balakaw ye bɛɛ lajɛlen ka wuli k'i cɛsiri tɔn in ka taa ɲɛ tɔn in ka taa ɲɛ sɔrɔ ni cɛw bɔra yɔrɔ yɔrɔ musow ka bɔ yen tɔn in musow y'a daminɛ tɔn in musow cɛsirilen b'a la wa an bɛ Ala deli an ka sa tɔn in na. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ alisilamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ka convention nationale kɛnɛ kɔnɔ u ka tɔn bolofara min bɛ yen n'o ye section ye olu dɔgɔyalen bɛ maa 2 bila ka na kɛnɛ kɔnɔ comité exécutif national maaw bɛ ye ka fara comité de contrôle national maaw kan ni k'a kuncɛ ni wajilikɛlaw ye wa baara ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ taa kuncɛ wagati min na bɛnkan caman bɛna ta minnu kan ka labaara tɔ kɔnɔ. O de b'an sɛnsɛn ka se diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniw sɔrɔli ma Burkina Faso jamana kɔnɔ Blaise Compaoré jamana de fanba ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka maa min ka fanga bi yana ka fanga ka bi maa min kun ye a ka minisiri min ɲɛsinnen kun don jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma ni o ye Jibrila Basule ye a bilama tɛgɛ kɛnbɛ la k'a lasago ka sabu kɛ ko sigasigana ta mɛ ka ɲɛsin mɔ ko kuma min na ni furanjɔrɔ fanga nana senga jamana kɔnɔ k'a kuma fɛ k'a ka fo jasoli baara boloda ani Général Gilbert Diendéré ni o ye Blaise Compaoré ka lakanajɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen ma ɲɛma ye u fila bɛɛ lajɛlen lasagolen don nka Jibril Basule faso yɛrɛ la ni o ye Réwo ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ juma tɛmɛnen a fasolamaw olu ye nisɔngoya taama sigi sen kan maa 7 ɲɔgɔn na minnu y'a jira k'a fɔ u tɛ diɲɛ ni Jibril Basule lasagoni ye nin ye a sa la ye bolo la o de kosɔn min ye nisɔngoya taama ɲɛ a sigira sen kan kiiri tigilamaw kɛmɛ ka jakiw minnu ɲɛsin a ma o ye k'a fɔ a ye faso janfa a tun b'a fɛ ka janfa boloda ka faso dafiri ni ka fara maa kan ka maa fa ko o n'a ɲɔgɔnna jakiw de bɛ ɲɛsin a ma nka jɛnsɛnɛkɛnɛ ni tɔnba Nations Unies bolofara min ɲɛsin bɛ adamadenya hakɛw sabatili ma ni kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a bɛ dɛmɛ don ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu minɛ bɛ ni a yɛrɛ bolo u ma minɛ tiɲɛ kan aya olu kɔni kun ye sɛgɛsɛgɛli dɔ kɛ kɔsada in na k'a jira k'a fɔ Jibril Basule minɛ cogo ma kɛ sariya kɔnɔ ko kumana k'a ka bila nka Burukina ma ɲɛmɔgɔ olu ko u bɛ a ɲini
jɛnsɛrɛgɛ naani tɔma Nations Unies ka hadamadenya hakɛ lapasa jɛkulu in fɛ u m'olu dalakan lamɛn u k'olu dalakanw lamɛn fɔlɔ ka sɔrɔ k'u dantigɛ ko kan o kumana ko Jibril Basuli tɛ se ka bila o cogo la. Jɛnsɛrɛgɛ naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale la CPI la Laurent Kudu Gbagbo Kolowarikaw ka jamana ɲɛmaa min ni a ye murukuru dagoya jɛnsɛrɛgɛ naani setigi jamanaw kɔrɔ ka banga fanga bila ni Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ kalata senfɛ kalata min ni jɛnsɛrɛgɛ naani setigi jamanaw y'a jira k'a fɔ a dajana kɛ Alassane Dramane Ouattara la ni o labanna ka se bɔgɔ jeninen in kan a n'a taama ɲɔgɔn denmisɛnninw ka ɲɛmaa Charles Blé Goudé a ka kiiri min bɛ senna ye maa dɔ sɔrɔla min taara i ka dɔndaw lase kiiri ɲɛmɔgɔw ma témoignage o ye général Philippe Mangou ye don min na Laurent Kudu Gbagbo ka fanga bɛ bi ale de kun ye surasiya ɲɛmaaba ye ɲininkali yɛrɛ kun bɛ tali kɛ fɛn min kan o ye Abobo Kolowari Faba Abidjan commune do aya maa minnu ye maa jamamaw ye olu de ka ca ye kosɛbɛ ni o ye julalakaw ye aya mugujugu dɔ filila a sugu kan ka musow bɔnɛ u ni na u kama ko Mortier Philippe Mangou ye a jira k'a fɔ ale bi a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ya k'a fɔ mugu min filila Abobo sugu kan olu ka maaw tɛ fiyewu barisabu ka d'a kan ko in kɛ minisiri sina k'ale wele k'ale ɲininka n'o y'a sɔrɔla ale b'a kalama ale ko k'a t'a kalama a sɔrɔla ka wuli ka se général wɛrɛ ma ni o ye Leto ye k'o ɲininka o fɛnɛ ko k'a t'a kalama a labanna ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a ye k'a fɔ mugujugu in filiba kun tɛ olu ka fa maaw ye o kɔrɔ ye ko Laurent Gbagbo ka fa maaw kun tɛ a kɔni mana tigɛ dawo dɔ kɔni nka a ko kɔni bɛ senna CPI la. Togo jamana kɔnɔ juma tɛmɛnen a kun jirala fanga sinamatɔ ɲɛmaaw fɛ ko jamana den bɛɛ lajɛlen k'i fari fa muɲugumaɲaga kana kɛ fanji fɛ u k'a ma ko journée ville morte nka ko in ma se ka sira sɔrɔ kosɛbɛ barisabu ka d'a kan maa caman ma kala don i ɲɛna fanga sinamatɔw kanubaw la ka bɛn ni don in ye maaw tɛmɛna ni u ka baaraw ye an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fanga sinamatɔw de kɛmɛ ka wajibiya jamana ɲɛmaaw ma ko fɔ segin ka kɛ de san 1992 jamana sariya sunba mɔ o ka dulon jamana kunna ka jamana labaara ni o ye Fɔri Ɲasingbe n'a ka fanga fɛnɛ ban bɛ o mɔ u y'a jira k'a fɔ octobre kalo tile 4 n'a tile 5 u b'a fɛ ka taamaba wɛrɛ labɛn jamana fa bɛɛ fɛ. Tchadikaw ka jamana ɲɛma Idrissa Déby Itno a n'a ka fanga ye sariya senkura dɔw da jira k'a fɔ u b'a fɛ ka yɛlɛma don jamana sariya sunba la Tchadi jamana kɔnɔ nka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna min ye sariya sen da jira ta ninnu ye hali n'u bɛɛ ma se ka sɔrɔ k'u kɔnɔkumaw dɔn kumabaw minnu bɛ yen nɔ ni barisabu ka d'a ka bakungolo nɔfɛtɔkɛla kun ye dadugula ko ye o ye jamana ɲɛma ta fa de ye jamana ɲɛma bɛ hakɛ min kɛ Idrissa Déby Itno ka sariya senkura da jiralen kɛmɛ ka jira k'a fɔ san 2021 ni don kɛra o la kalata min bɛna labɛn jamana kuntigi a ka manda bɛ kɛ 2 ye nka manda kelen bɛ kɛ san 7 ye ka kurakuraya a bɛ kɛ san 14 ye o la manda 2 a da y'o ye min ye wasaden minnu bɛ i n'a fɔ sénateur ani a ya député ka taa se maire n'u ɲɔgɔnnaw ma olu ka manda o bɛ kɛ san 6 ye a y'a jira fana k'a fɔ marabolow ni cerclew olu fɛnɛ caman bɛna na datugu k'a ko kɛ province ko ye ka région ko bɔ a la cercle ko bɛ bɔ a la k'a kɛ province ani commune ye. O de fɛnɛ bɛ dansigi bamanankan kunnafoni na min farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni kuma in ye ka wale ɲumandɔnfoli kɛ ka ɲɛsin aw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan aw minnu kɛ kun bɛ ka ɲɛmada ka ɲɛsin jabaraniw ma walasa faamuya bɛ se sɔrɔ aw fɛ Siri Fila TV bamanankan kunnafoni na laseli wɛrɛ aw ni ma min bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Kafunɛ Bajili don yan'o cɛ k'an bɛ jɛn waati wɛrɛ n'Ala sɔnna ma.